Flani, quand je me dis Flani Sangari. Comment dit? Ibaka. Allez, Amoudoula. Quand Bella de l'info. Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kuma tile kana balaba sidan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ dande k'aw bɛɛ lajɛlen fo malidenw k'aw bɛɛ lajɛlen barikada bon an bɛ tɛmɛ minnu bɛ ka fɔ ko Rose interpellé la ko ne Bala de plainte kɛ non de Bala ne dan ne ma plainte kɛ mɔgɔ kan i m'o faamuya wa ne Bala ma plainte kɛ mɔgɔ si kan ne ma deli hali ka convocation tigɛ ka taa di mɔgɔ ma donc an bɛ tɛmɛ o kan sisan an bɛna mun de jaabi o de ye ouverture média de Jɛfaga n bɛna Jɛfaga jaabi Jɛfaga i b'a dɔn adamaden ni jama b'i lamɛn f'i ka dɔn jama b'i lamɛn kun dɔ de la i bɛ ka kuma kan mun na jama b'a faamu i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na bamanankan mɛnnaw b'a faamu parce que i bɛ ka kuma bamanankan de la Jɛfaga n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna tugubanci i m'o faamuya o tɛ suko ni dugujɛ dɔn mɔgɔ mun tɛ fɛ ka kalo ye n'i ye kalo yir'o la a b'a fɔ ko loloro i ka kuma i ka fɔ ko e bɛ c'est pas kɛlɛ foyi tɛ ne ni Rose cɛ ne Bala ta banna wa n bɛ video kɛla bɛɛ deli bɛɛ k'a dabila quoi denmisɛnninw dɔgɔninw a bɛɛ ka Rose ko to ten mais Jɛfaga n bɛ nin jaabi i ko e bɛ Rose fo Jɛfaga n'i ye Rose fo o y'i ka nalomaya de ye o y'i ka tugubanciya de ye e b'a fo ka da mun kan ko c'est un brave Rose ye mun brave kɛ Jɛfaga i ye journaliste de ko i bɛ ouverture média la i ɲɛ b'a la ouverture média filɛ ɲuman kelen bi juguman saba de do koyi i ma faamuya ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ dɛ a tɛ mɔgɔ dɛmɛta yɛrɛ de ka tiɲɛ fɔ a tɛ mɔgɔ dɛmɛta ye parce que ni mɔgɔ tɛ fɛn mun fɛ a tigi t'o fɛ quoi c'est comme ni muso t'i fɛ nata kama n'a bɛ fɛ k'i embrasser i b'i tugu de i b'a dɔn koyi bɛɛ b'a dɔn i b'i tugu de bɛɛ b'i tugu de mun b'i fɛ mun t'i fɛ cɛ bɛɛ b'a dɔn mun b'i fɛ mun t'i fɛ muso bɛɛ b'a dɔn mais n'i bɛ mun fɛ o de i welelikɛlaw y'a kɛ to dɛ e ko Rose est brave ok alhamdulilayi munna ko parce que k'a bɛ kariya ka kuma dɔw fɔ ko kuma minnu ni o ye musow ka ko Rose ye musow ka ko jumɛn fɔ k'i sigi sugu kɔnɔ ka feere kɛ o ye musow ka ko de o de ye musow défendre yan ok Rose ye mun kɛ e b'a fo ka da mun kan a kariyala ka jumɛn de fɔ jamana n'o bɛ jamana arranger a ye musow dɛmɛ ko jumɛn fɔ e bɛ Rose ka musow dɛmɛ e b'o sɔn k'o kuma fɔ e ma Batulu ya e bɛ sɔn k'o kuma fɔ a barika Rose la a ye mun kɛ Jɛfaga ɲɛ b'i la i ye mun kɛ kalabanciya de don Rose ye mun kɛ a ye mun de fɔ vie est chère Jɛfaga i bɛ k'a ka san 7 e tun tɛ Bamakɔ i bɛ k'a ka san 7 o y'a sɔrɔ e ma journaliste daminɛ i bɛ k'a ka san 7 kɔnɔ e ye Rose bɔlen yan o y'a sɔrɔ vie n'était pas chère Rose bɔra jumɛn na janvier tɛmɛnen o kɛra wagati jumɛn kan embargo b'an kan a ye mun de kɛlɛ kɛ la vie est chère mɔgɔ min bɛ ka samara feere joli vie est chère a bɛ ka babini de feere vie est chère e Jɛfaga ye ni fa ni ba cɛ la vie est chère mɔgɔ min b'o kɛlɛ la o bɛ samara feere 8,000 mɔgɔ min b'o kɛlɛ la n'i y'a wele n'i ko k'o da ka gɛlɛn a b'a fɔ k'i ka taa chinois sugu la ko fantanw ka yɔrɔ halisa mun bɛ ka fantanw ka
Sanikeyoro ira ana yɛrɛ ka sanikeyoro e ko o be combat do la Rose kun bɛ mun combat la ne bɛ fɛ k'e ɲininka bandaw ko wagati e Rose mankan mɛn bandaw dɔrɔn i bɛ k'a ka san 7 o kuma o kɛra ka Rose to o y'a sɔrɔ poivron da man gɛlɛya i bɛ k'a ka san 7 fɛn jumɛn gɛlɛyara i bɛ k'a ka san 7 kɔnɔ k'a kun man gɛlɛn 2 ans seulement en arrière mun de gɛlɛyara Rose ka poivron ko kɛlɛ a bɛɛ ma kɛ nkalon ye a bɛɛ ma kɛ nkalon ye a ye poivron sɔngɔ fɔ muso bɛɛ ma taa wa o ma taa hali wondaw la a bɛɛ ma kɛ nkalon ye Rose ma non Rose ko kɛlɛ ne juguman tɛ ne n'a cɛ mais n'i ye journaliste ye n b'i deli de n'i tɛ ɲɛ à c'est-à-dire à régime kɔrɔ défendre kɔ je t'en prie bɛɛ b'olu ta yɔrɔ dɔn i b'i jɔ Bamakɔ i b'i ɲɛsin kɔrɔ ma i bɛ taa i droite fɛ fo jamana mun n'i bɛ taa s'a ma taa Côte d'Ivoire Jefara ouverture média mɔgɔ aw bɛɛ de ko don parce que aw tɛ jamana in aw t'a fɛ ne Bala y'a fɔ régime aw tɛ régime in fɛ quoi n'a fɔra aw tɛ jamana fɛ o ye jumɛn ye aw tɛ transition de fɛ o kama hali n'aw ye ɲuman kelen kɛ bi aw tɛ ɲuman 2 fɔ diɲɛ kɔnɔ transition ma ka tugu ɲɔgɔn kɔ ouverture média bɛɛ a tɛ se ka négocier quoi aw ma deli diɲɛ kɔnɔ ka émission ɲuman 2 kɛ ka émission 2 kɛ ka état défend ka transition défend ka Asimu défend ka ministre dɔ défend ka de émission tugu ɲɔgɔn na a ma kɛ diɲɛ na n'aw ye ɲuman fɔ avion ko la bi sini précotons aw bɛ taa ka taa minnu bɛ ka fanga contrôle la a bɛ t'olu dɛmɛ minnu bɛ fanga contrôle la a b'olu jaabi minnu bɛ fanga contrôle la a b'olu ka kuma dɔ fɔ aw bɛ kuma débat dɔ ta mun b'a jira k'a fɔ ko transition tɛ ka baara kɛ e bɛ n'i jɔ ko e bɛ Rose fo ko elle est brave ko a kariyala ka kuma dɔ fɔ a kariyala ka kuma jumɛn fɔ la vie est chère a kariyala ka kuma jumɛn fɔ k'a fɔ ko tout va bien k'a sɔrɔ a bɛɛ ye nkalon o tɛ régime ka o t'a kɛtɔ ye ka bɔ régime kɔkɔrɔ o t'a kɛtɔ ye k'a jira ko malidenw mun bɛ ka fɔ aw ye nkalon don transition ko la la vie est chère ne bɛ fɛ k'e ɲininka la vie est chère ɲaman est-ce que Rose de taara ɲaman cɛ toi Rose de taara ɲaman cɛ ne bɛ fɛ k'e ɲininka Asimu nalen u ka baara fɔlɔ kɛra mun ye Omnisport da ɲaman in ko tɛ o ma taa cɛ vrai ou faux mais jamana bɛ difficulté la jamana bɛ guerre de la est-ce que a bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ ka kulo ko jamana ka gɛlɛn sisan o kɔrɔ a kun ka nɔgɔ olu ma o bɛɛ y'i bɛ ka tile mɔgɔw de olu kuma min na n'olu tɛ ka kulo o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn anw ma wa ɲinɛ a ka gɛlɛn anw ma mais an b'an basigi ni jamana bɛ guerre la ni gɛlɛya bɛ jamana ka jamana bɛ guerre la problème dɔw bɛ yen n'i bɛ lamɛn c'est-à-dire kɛlɛ dɔw bɛ yen i b'o bila c'est comme Aras 24 i bɛ Europe bɛɛ ɲininka Aras 24 i bɛ Afrique bɛɛ ɲininka Aras 24 denmisɛnnin fitinin a ka kɛlɛ est-ce qu'il y a plus noble k'a ka kɛlɛ bɔ o ye kɛlɛ jumɛn ye carte nina ko mais a y'a bila ka da mun kan a ko jamana bɛ yɔrɔ min na sisan ale kɛlɛ min b'ale bolo ale yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ don ale b'a dɔn c'est logique mais a kɛ wagati tɛ sisan ye parce que n'a ko k'a b'a kɛ jamanaden mun bɛna jo d'ale ma u bɛna d'ale ma fanga in de contrôle la donc fanga nana a ma mɛn an k'an basigi dɔɔni an ka kow jateminɛ jamana bɛ guerre la jamana bɛ difficulté la donc an b'a essayer ka kɛlɛ da dɔɔni o de ye hakilima ye Jefara Rose ye mun de kɛ n'i b'a remercier depuis a y'a ka kɛlɛ daminɛ et puis a ka kɛlɛ daminɛna k'e sigilen to i ka ouverture média la a ye mun kɛlɛ kɛ la vie est chère ni Batulu y'a fɔ là d'accord ale bɛ ka fantanw ka kɛlɛ kɛ a bɛ k'a ka nafolo bɔ a kun ka don fantanw kunko la a bɛ ka ɲamanw cɛ ale ma ɲaman cɛ a bɛ ka pont jɔ ale ma pont jɔ a bɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ a ma dɔgɔtɔrɔso jɔ a bɛ ka école-so jɔ n'o ko vie est chère jɔn bɛ se k'a fɔ k'i b'a sɔsɔ Rose o bɛ ka samara de feere e Jefara e n'i fa n'i ba cɛ jamana mun ka gɛlɛn mɔgɔ bɛ samara feere o jamana na 12 000 o ye malo bɔra joli samara bɛɛ la sɔngɔ dɔgɔmani 8,000 samara jɔnni b'o don seliba tɛ fantan n'i ye fantan muso ye ka 8,000 samara don halisa a b'a don hali seliba la 8,000 o tɛ lahiya ya a ɲɛfɔ an ɲɛna e bɛ se cogo di bi ka tila ka t'i sigi k'e bɛ Rose encourager mɔgɔ mun bɛ ka fantanw ka kɛlɛ kɛ o bɛ ka taa o bɛ ka waso fantanw na mɔgɔ mun bɛ ka fantanw ka kɛlɛ kɛ o ye so jɔ 300,000 mɔgɔ mun bɛ ka fantanw ka kɛlɛ kɛ a m'a ka so yira ne la ko ne ye fantan ya e Jefara e bɛ n'i sigi o dugujɛ bɛɛ k'e b'o féliciter
a ye mun kɛlɛ kɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ ka sukaro san da gɛlɛn na aw k'a dɔn a da ka gɛlɛn Sénégal ni Mali ye minnu bɛ ka tulu san da gɛlɛn na embargo ma kɛ Sénégal kan a da ka gɛlɛn Sénégal ka tɛmɛ Mali kan safinɛ a da ka gɛlɛn i y'a faamu wa fɛn mun bɛ bɔ Sénégal n'o ye kɔkɔ ye hali o da ka gɛlɛn yan ka tɛmɛ Mali kan essence porte anw fɛ yen mais an ka essence sɔngɔ ni tɔw bɛɛ ta ye sɔngɔ kelen an ka essence sɔngɔ man di ni Faransi ta ne bɛ fɛ k'e ɲininka embargo bɛ Faransi est ce que embargo de bɛ Faransiw kan essence bɛ cogo di u fɛ yen c'est-à-dire nin tɛ vie chère ye mɔgɔ minnu bɛ ka vie chère kɛlɛ kɛ a tɛ kɛ tan e je faga i b'a dɔn pɛrɛ n'i tɛ tiɲɛ fɔ i b'i da di n'i tɛ tiɲɛ fɔ i b'i da minɛ n'i tɛ tiɲɛ fɔ i b'i nɛ minɛ kana kala dɔn an tolilen na dɛ mun de digilen don aw la ne bɛ fɛ k'e ɲininka o i ye journaliste jumɛn ye Mali kɔnɔ k'u bɛ taa plateau dɔ la k'a dɔn videomani dɔ défend i b'a dɔn mun don wa videomani a bɛ i n'a fɔ Mori ani Soma aw ni videomaniw ni journalistes a bɛɛ parce que bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ ne m'o o journaliste ye diɲɛ kɔnɔ mun y'i jɔ ka videomaniw ka kɛlɛ défend ne m'a ye Mali kuru kara bɛɛ n'i ye radio so Jalakɔrɔji radio so radio Nura mɔgɔw ani cɛ fila bɛ yen olu bɛ émission kɛ i y'a faamuya wa olu bɛ videomaniw défend u bɛ videomani bɛɛ défend u tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ u cɛ fila don surtout Siko ani ne parce que aw ye foirou de parce que aw ye natabaw de parce que aw tɛ se ka tiɲɛ fɔ parce que aw bilayi talayi aw ŋaniya a b'aw yɛrɛ faga sinon an ka tiɲɛ fɔ kɛ e je faga i kun cilen tɛ ɲɛ cilen tɛ i tɛ lagalagatɔ ye Mali kɔnɔ a diyara mɔgɔ min ye bɛɛ b'a dɔn ko videomaniw ta ye Mali ko ye na mun de ka di aw ye an bɛɛ k'an da de anw kana kuma n'anw ma kuma aw de bɛ kuma ni anw ma lamɛn aw de bɛ lamɛn y a pas de problème est-ce que kɛlɛ min wulilen filɛ nin an ni Ivoiriyɛnw cɛ est-ce que aw de tun bɛ se ka fɛn kɛ ni jama b'a mɛn e journaliste est-ce que aw de tun bɛ se ka défendre kɛ réseaux sociaux kan est-ce que aw de tun bɛ se k'a jira ko tiɲɛ bɛ malidenw bolo wa est-ce que aw de tun bɛ se ka bɔ ka videomaniw répond wa est-ce que aw de tun bɛ se ka bɔ n ka cɛ communication c'est-à-dire guerre médiatique la est-ce que aw de ye Mali lagɛn yan est-ce que aw tun bɛ se k'o kɛ aw ka kuma limitelen don e aw bɛ lamɛn wa est-ce que videomaniw bɛ lamɛnli mun kɛ e bɛ lamɛn ten yan aw ka pagew boostelen de don est-ce que anw ta boostelen don wa aw bɛ jamana défend aw ta ye jamana ko ye jɔn o tuma aw ta ye jamana ko ye jɔn ta ye extérieur ko ye n'an bɛɛ y'an da de ni videomani bɛɛ y'a da de ka tile 3 kɛ bilayi tala u b'a dafiri fanga in da la e je faga i tɛ se ka Asimu fanga sauver i b'a dɔn pɛrɛ ouverture média tɛ se i b'a dɔn pɛrɛ i tɛ se k'a bɔ gawaw bolo bilayi i tɛ se k'a bɔ politiciens bolo politiciens u tɛ siriɲɛ u mago t'i la i b'a dɔn pɛrɛ parce que u b'a dɔn e b'u fɛ u b'a dɔn ouverture média b'u fɛ u b'a dɔn pɛrɛ e je faga i b'a dɔn pɛrɛ i bɛ se ka san 9 san 10 kɛ ka cɛ dɔ lamɛn cogo di i t'o ta fan dɔn anw bɛ jamana ko de la anw bɛ Mali ko de la ok ni mun ye Mali fa nini an b'i fa nini an b'i ba nini ni mun ye Asimu fa nini an b'o fa nini an b'o ba nini ni mun magara an ka scène coloniale la an bɛ don o ba kɔnɔ clair et net an t'a ja diɲɛ mɔgɔ si la ok o de digilen don aw la a y'i sa Touré seko to la Touré muso tɛ se ka régime défend Touré den tɛ se ka régime défend Touré yɛrɛ tɛ se 46 mercenaires ko in na ne bɛ k'e ɲininka Ivoiriyɛnw ka videomani minnu bɔra i ye dɔ minɛlen mun bɛ Alassane fɛ yan Côte d'Ivoire n'i ye video sigi k'i bɛ kuma n'i tɛ Alassane fɛ i bɛ minɛ ka taa kaso la mais minnu bɛ Alassane fɛ olu bɛ video kɛ f'u bɛ tɔw nɛni jɔnni minɛna o ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ nin politique in tɛ marché koyi hey k'a fɔ i y'a faamuya wa aw bɛ yen aw kana nɛni kɛ videokɛlaw ye nɛni jumɛn kɛ est ce que ne bɛ ba nɛni de kɛ ne bɛ au contraire n ko ne bɛ denmisɛnninw bɔ nɛni de la n b'i ba tari sauter a ma fisaya Mali kɔnɔ a ma mɔgɔw bɔ ba nɛni na a ma denmisɛnninw bɔ ba nɛni na a ma cɛkɔrɔbaw bɔ ba nɛni na ba muso bilenni na vrai ou faux
Amousa ni ba muso bilennen na mɔgɔw da degera mun na I bɛ se k'u da b'o la n'i ma fɛn dɔ d'u ma mun n'a ka surun ɲɔgɔn na a ɲɛfɔ kɛ a ɲɛfɔ jɔnni bɛ mɔgɔw encourager banni na a video kɛla n'i y'a kɛ n b'a f'u bɛɛ n'a dabila mais anw bɛ lamɛn prêt anw bɛ jamana défend prêt anw billahi tallahi anw bɛ jamana in défend Asimu don anw b'a défend Asimu tɛ anw b'a défend anw t'an ka jamana to mɔgɔ si bolo aw journaliste nantankolonden ninnu aw tɛ se k'anw da di keleyadenya fɛ k'anw da di bɛsɛngɔnidenya fɛ k'anw da di parce que k'anw bɛ lamɛn o jalousie denya n'o bɛ mun faga o b'o faga an bɛ lamɛn koyi ni mun taara I ta kɛ molobaliya ye mɔgɔ t'o lamɛn ni mun taara I ta kɛ siritigɛlaya ye mɔgɔ t'o lamɛn e ɲɛna ko fa minnu b'anw lamɛn ba minnu b'anw lamɛn jamana bɛ se k'i lamɛn n'i ma ɲa jamana bɛ se k'i lamɛn jamana bɛ san 10 kɛ ka jɔn lamɛn ni manamana kanfɔla lamɛn jamana bɛ san 10 kɛ ka patapata kanfɔla lamɛn a bɛ ɲɛna e fa tɛ sɔn ka mɔgɔ lankolon lamɛn cogo min tɔw faw bɛ sɔn ka mɔgɔ lankolon lamɛn ten je faga e ba tɛ sɔn ka mɔgɔ lankolon lamɛn cogo min na e ɲɛna tɔw ba bɛ sɔn ka mɔgɔ lankolon lamɛn ten jɔnniw bɛ manamana ko la ouverture média bɛɛ fara ɲɔgɔn kan depuis a créera fo bi ne ka kɛlɛ Maliko la a nafa ka bon ni ouverture média ta ye ne ka Maliko kɛlɛ a nafa ka bon ni ouverture média ta ye ouverture média journal a bɛɛ fɛn fɛn bɛ kuma a bɛɛ ka kuma fara ɲɔgɔn kan I k'a ka kuma bakuruba kelen ne ka jamana défenni billahi taala a ka kusa o ta ye parce que c'est trop noble c'est très noble bɛɛ b'a kalama I ye ne ye ka se jɔnni ma ten I ma se jamana ma ne sera jɔnni ma ten I ɲɛ b'a artiste kɔrɔba ninnu fɛn o fɛn na n'i b'a fɔ ko ne n'u sera ɲɔgɔn ma a bɛɛ kɛra campagne wagati ne y'a dɔn k'a bɛɛ bɛ IBK kɔ fɛn o fɛn tun bɛ IBK kɔ ne ma si to yen u y'u dogo togo o togo n y'a bɛɛ wɔgɔbɛ ok donc o kɛlɛ jamana ko de kun IBK talen u y'a bila k'u yɛrɛ dogo I ye n seli a jɔnni ma I ye ne seli a jɔnni ma ne sera karamɔgɔ fɛn fɛn ma wagati a bɛɛ tun IBK de ko si tu es lâche je suis pas un lâche a bɛɛ tun bɛ IBK de kɔ IBK talen I ye n'u dɔ seli ɲɔgɔn ma Asimu nana minnu bɛ Asimu kɔ I ye ne n'a dɔ seli ɲɔgɔn ma n'i t'a kɔ I ni ne tɛ se ɲɔgɔn ma mais n'i t'a kɔ n'i bɔra k'i bɛ bila contre la an b'i ba tar sauter o dɔrɔn de fɔra tan ma fɔ mugan ma fɔ sinon n'o tɛ I bɛ ne ka video tɔw ye ni mun tɛ kɔrɔlen fɔ ye histoire I bɛ taa sɔrɔ o ye intervention ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ I bɛ taa sɔrɔ o ye dɔ ye baara ɲuman kɛ k'a ka baara ɲuman fɔ sinon e ne ni dɔnni selen ɲɔgɔn ma n'a fɔ ko e kelen de journaliste ya Mali journaliste baw est-ce que n'a fɔra k'u k'u jɔ aran na aran bɛ bɔ Kayi ka taa fo Kidali e bɛ sɔn ka kɛ avant dernier de mais o journaliste minnu bɛ première ni deuxième position kan olu m'anw neni koyi parce que u b'a dɔn prêt journaliste ya wagati nin fana wagati de nana journaliste ya wagati nin wagati de nana ko bɛɛ n'a wagati de don je faga n'i y'a ye Asimu ninnu filɛ balo la bi foyi tɛ réseaux sociaux kɔ timina a bɛ na ko cɛw kun tɛ minnu bɛ Modibo Keyita ninnu quoi denmisɛnninw kun b'u kɔ cɛw kun b'u kɔ cɛw kun b'a dɔn u bɛ tiɲɛ kan denmisɛnninw b'a dɔn u bɛ tiɲɛ kan mais minnu b'u kɔ olu kun ka kuma tɛ lamɛn Modibo Keyita walasa a kuma kan ka lamɛn f'a ka taa radio so la ou bien ani f'a ka taa radio so kelen ka taa fɔ minnu b'ale fɛ i y'o faamu n'a ma taa radio so la est ce que olu b'a faamu est ce que bon sisan Thomas Sankara ni réseaux sociaux kun bɛ a kun tɛ faga minnu bɛ k'a fɔ ko Asimu tile ko ni Thomas Sankara ko ni Burkinabéw kun kɛra Thomas Sankara fɛ i ko maliyɛnw kɛra Asimu fɛ cogo min ko Thomas Sankara ko sisan u b'a sɔrɔ balo la nkalon don maliyɛnw kɛlen filɛ nin ye Asimu fɛ cogo min ni réseaux sociaux tɛ sisan u b'a sɔrɔ Asimu faga Thomas Sankara ka waati ni réseaux sociaux kun bɛ a kun tɛ sa panafricains a y'a sɔrɔ panafricanisme bɛ Thomas Sankara ma panafricanisme créé koyi panafricains créera depuis Thomas Sankara faw tile mais est ce que panafricains yɛrɛ kun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni réseaux sociaux ta u ma groupew créer u to ɲɔgɔn wele débat la télévision ni minnu filɛ nin i y'a faamu wa vidéo kɛlaw bolo tantɔ mais réseaux sociaux de tɛ a bɛ na ni Thomas Sankara tilela n'a kun bɛ jeunes kun ta kan a bɛ na i sɛbɛnni daminɛna bi de minnu bɛ k'a fɔ ko Kadhafi réseaux sociaux n'a kun bɛ n'a kun fanga kun b'a la sisan u b'a sɔrɔ u bɛ balo la Patrice Lumumba ka waati
ni réseaux sociaux mais ça on kuma sur balo la parce que jeunesse be wulu be ñogo informé o de kunte ni France be fait qu'il faut le biga radio so ta folo otage la o ba di juguma o be jamana la wuli e dala kante la meble olu de beta sebe journalu kono show yo fama c'est grâce à les réseaux sociaux Alassane nga plein ok on m'a donné trop de fois si mon ti jo micro la comment est-ce que malden be de ko me radio ko me be bolo mais asim mana boga ta fo bi beta me ni o ye mun fo on ta jessa panafricain mun be Côte d'Ivoire olu ta jessa munu be Gabon munu be Belgique munu be France en beta baby qui ta ke beba e wakati kile c'est grâce à les réseaux sociaux jefara bon aw ñogona journaliste de kumbe tubabu be war dama ou ba sandro aw te ñuma fo jena régime ka Roger mu ñuma ke ne bo fo abe mu ne vie kele la vie chère kele vie chère waso i ñeba la be ka waso fantaw na e ko ka be ka fantaw ka kele ama wa de pala fantaw ndam ayra tato samara fere la ka fo ko na ma be ma igata ko chinois be dadmani donc o kora ale ta damandi e cher koro kani yere ka demsani kana ta nata buluka kana to ika gilize kana to ika fli ibika bamananka ne do to dunka ne do ya fama wa kuma fen be ba den wulo kuma de ba babulu bawulu ko kuma ko munyenye kuma ko kale fotogo kuma ko munyenche kuma ko kale fotogo kana to dima kana jidima ya fama sababu ko ki kana nyina ale ko che ko woni nguru ni beneno mo ni sigi no gonche jefaka katema kuma kan kunguru ninka jefaka hakili jefaka gashi te yiriye gashi te koko ni mogo ba jole mais hakilima avec gashi ye ka gashi éviter ka soro koko tani nyaba yi donc alay adamadiya hakili di jefaka ni ya ye flake keleme mishi tangen ka saka tangen ka ba tangen ni berekele hakili mun be flake la o de te saka ni mishi ni bawla hakili mun be flake la ni yo ke saka ni mishi ni bawla flake kelen te se ka saka flage jefaka fɛn mun tilacogo ɲɛna ala fɛ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan ni mɔgɔ ma jɔ ni mɔgɔ si ma jɔ i ta la jɛfaga o ye hakili de bɛɛ bɛ dugawu kɛ ala wariba di ne ma ala garisɛgɛ ɲumanba di ma mɔgɔ si tɛ dugawu kɛ ko ala dɔ fara ne hakili kan mais bɛɛ bolo k'ale de hakili ka ɲi mais est ce que bɛɛ hakili ka ɲi jɛfaga i ka intervention man ɲɛ Rose nana bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'a dɔn ko vie chère kɛlɛ tɛ e b'o dɔn pɛrɛ vie est chère e k'a fɔ bamanankan na fantan bɛɛ bɛ bɔ i kɔ jamana ka gɛlɛn Rose ma kalan mun n'a t'a fɔ bamanankan na gɛlɛya kɛlɛ la vie est chère gɛlɛya kɛlɛ ne bɛ ɲininka a ma nkalon tigɛ poivron ko la e ɲɛna a ma nkalon tigɛ forontobanni ko la e ɲɛna a ma nkalon tigɛ gan ko la e ɲɛna wa vie est chère a ka mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko jamana ka gɛlɛn o ka feere fɛn bɛɛ la nɔgɔmani o ye 8,000 e jɛfaga e bɛ bɔ ko e b'o défend e bɛ bɔ k'e sɔnna ko bi i fa yɛrɛ la ka kuma dɔ fɔ a y'a fa yɛrɛ la ka nkalon de tigɛ mais a ma fa yɛrɛ la ka kuma fɔ dɔgɔtɔrɔso nɔgɔlen don ne bɛ ɲininka Gabriel Touré jɔra bi da Asimu nalen de Gabriel Touré jɔ i bɛ k'a ka san 7 Gabriel Touré kun tɛ Rose kun bɛ min i bɛ k'a ka san 7 kɔnɔ dɔw fa ma sa Gabriel Touré la ale o an dɔw kɔrɔmuso ma sa wa est-ce que olu ye plainte de kɛ yan o kuma o i bɛ k'a ka san 7 bɛɛ kɔnɔ Rose kɔrɔmuso ma sa dɔgɔnin ma sa balima ma sa a limana ma sa sigiɲɔgɔn si ma sa pour que a ka bɔ a kalama ko Gabriel Touré mɔgɔw bɛ faga la mɔgɔ faga la fo san 2 in dɔrɔn kɔnɔ san 1 Rose ka janvier tɛmɛnen ni san cɛ i bɛ ka bɔra fanga la furaw da gɛlɛyara ale bolo i bɛ ka bɔra fanga la ale ye Gabriel Touré dɔn sisan ni ale y'a dɔn k'u bɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ mɔgɔ faga la i bɛ ka talen dɔgɔtɔrɔw ma Rose ka mɔgɔ si faga i bɛ ka salen de Rose ka mɔgɔw sara dɔgɔtɔrɔw ma Rose ka mɔgɔ si faga i bɛ ka bɔra fanga la Rose ka mɔgɔw sara dɔgɔtɔrɔw ma mɔgɔ si faga i y'a faamuya wa i y'a faamu Rose jigiw de bolila k'a to Rose jigi de sara parce que Rose jigi o fana jigi o de jigi kɔrɔba de sara Rose jigi ye i y'a faamuya wa Karim muso jigi ye Karim jigi ye IBK de sara ok Rose jigi o jigi kɔrɔba de sara donc jigi kɔrɔba sara i y'a faamuya wa jigi mun dalen don kan o bolila i y'a faamu o jigi bolitɔ o ni jigi denni o n'o taara fɛ boli ka taa fɛ donc jigi fitininw ni jigi bɛrɛkɛtɛninw ni jigi mangamaniw olu bɛɛ de sara o de tun ye Rose ninnu ye o turu tɛ taa Gabriel Touré mɔgɔw kun jifaga donc
abi ɲɛna i ta ye nin Rosi ko kɛlɛ banna kɛlɛ foyi tɛ ne ni Rosi cɛ a den kama mais kuma de don ka je faga jaabi i b'a dɔn pɛ e je faga ne bɛ fɛ k'e ɲininka o fantan bɛ jago kɛ mais ni jago sugu de don donc ka n'i yɛrɛ kɛ lagalagatɔ ye dɔgɔ n dɔgɔnin de ye ka n'i yɛrɛ kɛ lagalagatɔ ye ka n'i yɛrɛ kɛ kunfi ye n'i tɛ fɛ i ka mangoya kana segin nin kan n'i tɛ fɛ i ko ka goya n ye kana segin nin kan n'i tɛ fɛ ka jama bila i contrôle la kana segin nin kan ouverture média message kelen bɛ ni ne b'a fɔ aw ɲɛna aw b'aw tilen de n'i tɛ mɔgɔ fɛ i tɛ se k'a défend n'i tɛ mɔgɔ fɛ i tɛ se bilahi i tɛ se ka mɔgɔ si défend i tɛ mɔgɔ min fɛ transition yi aw ma défend aw tile kelen aw bɛ bali de ka ɲuman dɔw fɔ mais minnu bɛ k'a défend an b'olu dɔn radio Nura mɔgɔw ne Bala Kote Kati 24 aw tɛ ka jamana défend ni tɛ fili o a tɛ fili o jamana jɔ kɔnɔdimi tɛ dɛ kɔnɔdimi tɛ ye ɲɛdimi de don aw tɛ ka jamana défend parce que aw fila ni mɔgɔ de mɔgɔ dɛmɛcogo de t'aw la quoi a tɛ dogo koyi mɔgɔ si tɛ se ka na politique la n'i ti jamana in fɛ k'i bɛ na mɔgɔ mun tɛ jamana fɛ k'i b'a ta k'a bila an ɲɛ an tɛ jɛn n'a ye an tɛ jɛn n'a ye jamana in défend ni ne Bala Kote a défend baga an b'a bɛɛ dɔn parce que fanga in nana anw ɲɛna yan'u ka na anw de ye kɛlɛ kɛ an ye kɛlɛ kɛ kun min na anw b'o dɔn anw ye minnu kɛlɛ anw b'olu dɔn minnu b'anw fɛ anw b'olu dɔn minnu t'anw fɛ anw b'olu dɔn donc Asimu ninnu tɛ koyi kɛlɛ ye yanni Asimu ninnu ka na e tun bɛ kan jumɛn na Buakan e bɛ se ka yanni Asimu ka na e tun bɛ Buakan na Asimu nalen yanni Asimu ka na e tun bɛ Buakan ɲɛmɔgɔ la Asimu nalen e bɛna kɛ Asimu fanga ɲɛmɔgɔ la o mun nafigidenya ye o tuma an ye minnu kɛlɛ e tun t'olu la mɔgɔ kelen ɲɛ wɔɔrɔ o tuma fiyɛntɔ tɛ dugu la wa jefaga muso namara n'o cɛ b'a datugu dɔn jefaga wallahi ni fiyɛntɔ ye kɔnɔ da i den na i den de donna a kan jefaga ni namarani ye kɔnɔ da i den na billahi i den de donna a kan namarani mana kɔnɔ da i den na i den de donna a kan jefaga sabali n bɛ mun f'i ɲɛna dɔgɔ sabali sinon i ka mangoya a b'i ka politique kuma in na i ka mangoya a bɛ transition défendbaga ninnu a b'u kɔ k'i ka ko k'a ban pewu mɔgɔ ka n'i lamɛn quoi c'est-à-dire a bɛ fanga in de la quoi an filɛ yɔrɔ min na kulonkɛ t'a la kulonkɛ t'a la koyi kulonkɛ foyi t'a la Touré maître Touré n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna jamana in ni mun ye nin kɛ i k'a minɛ c'est bien mais an bɛ ka se yɔrɔ min na Touré n bɛna n kantigɛ da f'i ɲɛna an bɛ ka se yɔrɔ min na transition a défendbagaw n'i ma far'u la Touré n'i ma fara transition défendbagaw la Touré i b'i yɛrɛ juger yɔrɔ billahi i b'i yɛrɛ juger i b'o kɔrɔ dɔn Musa Traoré Mali fɛn bɛɛ kun y'a ta ye Mali soldats y'a ta ye gendarmes y'a ta ye Musa Traoré kɛra hali a yɛrɛ ka ministre ye fɛn bɛɛ kun y'a ta ye mais u y'a jɔ baara la don min na i m'a fɔ a Manasa ninnu kun ye denmisɛnninw de olu de y'a juger ani maître Malé Touré fanga transition n'i ma fara transition défendbagaw la Touré billahi i bɛ kɛ mangoni i ye baara ɲumanba kɛ Mali bɛɛ b'i fɛ a la nin ko la mais ka taa kɛ de transition défendbagaw u b'a défend mun de kama ne bɛ fɛ k'e ɲininka o Arasi Baci b'i sigi ka kuma minnu fɔ e n'i fa ni Baci ni mɔgɔ y'a fɔ i b'a tigi minɛ Orozi ninnu bi de y'a minɛ don yan transition i y'a faamuya wa Segu ka cɛ in bamanankan Segu ka bamanankan bɛ mun da ni cɛ o cɛ de tun b'u place la sanw ma sɔrɔ y'o datugu i kɔni t'a fɔ k'u bɛ se kuma na ni transition défendbagaw ye n'u ma nenini kɛ u t'i neni Touré n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna parce que an bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna ko i bɛ place mun na Touré a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ vote ma kɛ k'i sigi vote ma kɛ k'i sigi ni Asimu ko k'a b'i bɔ a b'i bɔ ni Modibo ko k'a b'i bɔ a b'i bɔ ni Wage ko k'a b'i bɔ a b'i bɔ ni Jaw ko k'a b'i bɔ billahi talahi i bɛ bɔ i filɛ nin mun place la i bɛ k'a ka wagati la dɔw de kun place don i bɛ ka fanga taara olu taara donc Asimu fanga nana i nana ne m'a fɔ neninikɛlaw u bɛɛ minɛ i kan
bɛɛ datugu mais même fina transition défendbagaw i tɛ se k'u lasiran parce que n'u lasiran transition bɛ taa kɔlɔlɔ la n'a taara kɔlɔlɔ la e bɛ place sɔrɔ mais u bɛ taa ka bɔ yen anw t'o fɛ an tɛ fɛ politicien jugubaw ka na Touré i b'a dɔn prêt i ye bubu mɔgɔ de ye i b'a dɔn prêt clair et net n'i ma sɔn n bɛ bɔ ni prévu dɔw ye qui te montre que i tun bɛ bubu fɛ bubu fana o tun bɛ i bɛ ka de kɔ mun fama i ka baara kɛ bɛɛ ye video k'i kan nenini hɔrɔnden si tɛ yen diɲɛ na k'o bɛ bila e Touré juguya la k'e neninikɛlaw minɛ non o tɛ yen o hɔrɔn ni mun y'o kɛ o yɛrɛ tɛ hɔrɔnden ye i ka neninikɛlaw minɛ n'a ma diya cɛkɔrɔba min ye nafigiden don n'a ma diya musokɔrɔba min ye nafigiden don n'a ma diya jeune mun ye bilayi tala o tɛ ɲuman kɛ n'a ma diya jeune fille mun ye ɲumankɛla tɛ bɛɛ b'i fɛ o la an bɛ tɛgɛrɛ f'i kun mais transition défendbagaw minɛli Touré n'i m'a dabila i b'i yɛrɛ minɛ n tɛ siriɲɛ n tɛ tamaki la wa n'i ye n jɔ i ɲɛkɔrɔ tugun n'i ye n minɛ k'an jɔ i ɲɛkɔrɔ n bɛ fɛrɛ ka taa kaso la n'i m'a fɔ n'i y'a question poser n'i m'a jaabi n'i ye bɔbɔden i ka daji to a kunna mun kɛra an bɔra ka IBK gɛn toi cɛ tɛ wo marifa cira mɔgɔw la IBK ko la cɛ tɛ wo mɔgɔw taara seli goudronba kan cɛ tɛ wo selibaga t'i ka so wa i den bɔra i muso bɔra hali n'u dɔ kungo k'u bɛ taa i bɛ mun de fɔ non il faut pas aller badow de bɛ ka bɔ wa mais o badow de sara Musa minɛli la badow de Musa Traoré gɛn badow de sara IBK minɛli la badow de IBK gɛn donc tu nous dois du respect an y'a gɛn jamana ko de kama wa an bɛ sa jamana ko la wa an tɛ jamana labila mɔgɔ si ye kana da kaso ma i b'an bɛɛ k'a kɔnɔ an t'a dabila wa n'i y'an bɛɛ minɛ don min na ni Assimi ye kalo 3 kɛ fanga la i k'a fɔ ne ma ɲamɔgɔden filɛ tu me dis bâtard billahi i b'a dɔn prêt Assimi b'a dɔn prêt est-ce que ne bɛ Touré ɲininka o anw bɛ ka jamana défend cogo min na e sigilen don ni bɛɛ y'a sigi e ta la bɛɛ ka t'i ka baara kɛ jɔn bɛ se ka politiciens bɔli bali politiciens bolila u bolila jɔn kama politiciens minnu bɛ Bamakɔ u y'u da de mun jɔn kama video kɛlaw u y'u nɛn fermer jɔn kama video kɛlaw u muso n'u denw b'a fɔ kana kɛ a kɛli sariya b'e bolo mais a kuma mun b'a kɔfɛ sariya tɛ mun bɛ se k'o lajɔ donc il faut que tu me respectes Assimi Goïta monsieur le président f'i k'an bonya dɛ i b'an bonya cogo di n'an jo tɛ mun na an ma ban o ma koyi mais ne bɛ fɛ k'e Assimi ɲininka o ni dɔ bɔra ka e dɔgɔya i y'o faamuya wa k'e dɔgɔya an b'e défend cogo di n'an m'o tigi dɔgɔya donc video kɛlaw ka bonya ni dɔ bɔra ka e neni an ka jamana président ni dɔ ye fa neni an b'o fa neni ni dɔ ye ba neni an b'o ba neni ok n'i tɛ se k'an défend e de kɛra foire ye mais anw ma k'a ye anw ma k'a ye o i m'o faamuya wa mais attends den sɛbɛ n ko den sɛbɛ bɔlen jamana kɔnɔ den sɛbɛ kunkan bɛ mɛn jamana ko la den sɛbɛ bɛ wele ka na jamana jɔ e ma mɛn ko turamagan wa a bɛ ɲɛna ko jinɛkan de don Assimi Goïta i bɛ turamagan kɔrɔ dɔn Tarawelelakaw n bɛna histoire fɔ cɛkɔrɔba de tun bɛ a tɔgɔ de ye ko Maga cɛkɔrɔba de tun tɔgɔ Maga cɛkɔrɔba ye denkɛ caman de sɔrɔ denkɛ bɛɛ ye cɛkɔrɔba tɔgɔ da donc n'i ko Maga denmisɛnnin baden bɛ na i kɔrɔ i y'o faamuya wa n'i ko ko Maga denmisɛnnin baden bɛ na i kɔrɔ tora ka Maga tora ka Maga tora ka Maga donc denw baw de tɔgɔ nana d'u kan ɲininkali kɛ man di histoire la jeliw bɛ tanuni de kɛ ne y'a f'i ɲɛna ko caman tɛ histoire dɔn ani funɛw ani garankɛw ni numuw donc n'i ko ko Maga denmisɛnnin baden de bɛ na mɔgɔ mana denkɛ 12 sɔrɔ denkɛ bɛɛ ye fa tɔgɔ da denw tɔgɔ bɛ da cogo di denw tɛgɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn kan cogo di sa baw de tɔgɔ bɛ da denw kan ko Magan jɛ kelen de ko tora ka Magan kɛ ko tora ka Magan jumɛn kelen ko tora ka Magan mun taara wele c'est à dire a bɔra faso kɔnɔ ko Magan jumɛn de ko tora ka Magan jumɛn kelen ko tora ka Magan mun taara wele ka na tora ka Magan mun taara wele ka na faso bɔ bolo la mun taara wele o de kɛra jamu ye a tɔ bɛɛ bloqué jeliw b'a ɲugu k'a ɲaga ɲaga histoire vraie filɛ nin tora ka Magan
ko magan jumɛn kelen ko tura ka magan ko tura kelen jumɛn ka magan parce que tura ye maninka tɔgɔ kɔrɔba ye tura kelen jumɛn ka magan ne ko tura min ka magan Tarawele ani tɔw ma bɔ ɲɔgɔn na magan mun Tarawele tura ka magan mun Tarawele o de kɛra tura magan ye tura ka magan ni tɔ bɛɛ tɛ bloquer donc jɛfaga mɛ ka mun f'i ɲɛna anw minnu bɛ faso kɔfɛ anw bɛ wele koyi i yɛrɛ ɲɛ b'a la misidennin min bɛ sa 100,000 depuis o wolodon 20,000 bɛ don o la bilayi talayi i y'o faamuya wa n'i ye fɛn finman ye nɔnɔ na i b'a ta ka bɔ a la dɔ tɛ n'i ye galaman kukara a bɛ kɛ fili ye foyi tɛ fili ni galaman cɛ fo kukala i m'o faamuya ni misi pan ka bɔ misibirila kunna n'a ma wuli k'a jɔ a bɛ wele ko cɛ sonsorolen bilayi talayi galon bɛɛ bɛ da kunatɔ la f'a bolitɔ a tɛgɛ fanga tigɛ la galon bɛɛ bɛ da selimadennin na f'a binna muso kan kunatɔ bɛ galon bɛɛ tigɛ f'ale kun b'i ka misi biri jɛfaga ni tasumacɛla wulila tobilikɛla sigicogo man ɲi walayi wulu ka ja a ka surun jɛfaga n'a ma wuli a kundama tɛ dɔn i y'o faamuya dɔgɔ bamanankan to yen anw b'a dɔn de i y'o faamuya kuku ni bɛnba wele kuku ani bɛnba weletala ani miyankala anw bɛ bɔ yen bilahi segu naani sekɔrɔ ni sebugu ni sekura ani segu sekɔrɔ sebugu sekura ani segu kuku ani bɛnba weletala ani miyankala jɛfaga mɛ kuma dɔ f'i ye hali mali karamɔgɔw la jɔn ye sangaba sɔrɔ kuma na n'a tɛ bɔ segu a tɛ bɔ segu a tɛ bɔ mɔpiti a tɛ bɔ i y'a faamu nord fɛ à partir de Ségou. Avec un monde parce que kuma maîtrise de vous. Mɔgɔw bɛ kan mun mɛn a duman olu de bɛ se. Jɛfaga si Solomani si nana imposer ka bamanankan ja bɛɛ jɛfaga n bɛna kuma dɔ f'i ye aw filɛ place mun na aw ka wagati o y'a sɔrɔ internet bɛ si Solo ye bamanankan ja Mali bɛɛ ka sɔrɔ internet tɛ yen bilahi ka bamanankan nege don Mali bɛɛ la ka sɔrɔ internet tɛ yen si Solo ye balontan créé bamanankan na ka sɔrɔ internet tɛ yen si Solo ye balontan fɔli ja maliden bɛɛ ka sɔrɔ internet tɛ yen Bamakɔ ka den jeune ani npogotiginin u ani musow u kun mago foyi tɛ balontan na mais depuis si Solo ye balontan fɔli daminɛ si Solo de Mali supporter caya si Solo de Mali église sankɔrɔta si Solo de balontan kanu don malidenw na si Solo de balontan ja malidenw ye si Solomani si bilayi talayi mais aw m'aw ta ɲɔgɔnna kɛlɛ i m'o faamuya wa bamanankan fɔla dɔ bɛ yen le premier victime mun kɛra victime ye k'a bɛ tiɲɛ fɔ mun kɛra victime ye k'a bɛ bamanankan duman fɔ mun kɛra victime ye Dragon Mali k'a ka wari sara Dragon ye jɔn ye Dragon bugɔ n ko Dragon ka émission laban kɛra lɔbɔ de kan semaine mun dar'o kan u y'a cɛ fatan n'an tɛ lagalakatɔ ye jamana in kɔnɔ ka Dragon fo ka barikada bamanankan duman Dragon zana duman Dragon ladili duman Dragon i y'o faamu n'i bɛ Dragon lamɛn hali ni i hakili pɛrɛnna hali Dragon lamɛnbaga ni fa wulila a la a tɛ tiɲɛni kɛ radio Clédou Dragon Segu ka den don radio Clédou Dragon olu m'aw ta ɲɔgɔnna kɛ o internet nana est-ce que u siranna mɔgɔw ɲɛ internet nana est-ce que u siranna vidéokɛlaw ɲɛ internet nana est-ce que u jɔrɔla vidéokɛlaw la parce que u b'a dɔn hali ni ye Mali bɛɛ kɛ vidéokɛla ye olu bɛ lamɛn de Dragon bɛ yen ka bamanankan ka journaliste fɛn o fɛn kuma bamanankan na k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada donc aw sisan journaliste mɛrɛni ninnu aw sisan journaliste fitinin ninnu aw sisan journaliste bɛrɛkɛtani ninnu aw sisan journaliste ɲɛjuguni sɔn ninnu aw sisan journaliste fitinin ninnu aw de bɛ jɔrɔ vidéokɛlaw la parce que aw m'a kalan kɛ o donc i b'an to yen n b'i deli de jɛfaga ouverture média aw kɛ fangaw fɛ vous avez intérêt aw ka kɛ fanga fɛ aw ka allié malidenw na aw ka transition defa i m'a ye aw y'o ye 3w yɛrɛjɛya.com 3w yɛrɛjɛya.com aw b'o de la n'i tɛ fanga fɛ i b'i yɛrɛjɛya o mais n ka jamana fɛ est-ce que o sera yɛrɛjɛya la jama b'a mɛn jama b'a dɔn Mali bɛɛ b'i tugu i b'a dɔn pewu sinon Mali bɛɛ b'i tugu de Mali bɛɛ b'aw tulo kan mɛn Mali bɛɛ b'aw ta yɔrɔ dɔn Mali bɛɛ minnu b'i k'u tugu u b'u tugu de
mais a jara mɔgɔ ye ne bala ka kɛlɛ ye Maliko ye a ma ja mɔgɔ ye ne ka kɛlɛ ye Maliko ye maliden bɛɛ b'a dɔn parce que n'i ye maliden jɔ mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 90 ani kɔ b'a f'i ɲɛna ko jo bala ka kɛlɛ ye Maliko ye i tɛ se k'o sa i nan'o sɔrɔ yen koyi i y'a fɔ video kɛlaw ɲuman bɛ fɛn bɛɛ la juguman bɛɛ la mais video kɛla ɲuman ka ca n'a juguman ye video kɛla ninnu filɛ nin ye an ka fantamu ta kɛ ni musomani mun labɛn sugu dɔ bɛ n'i y'a kɛ u b'i ladi u b'a fɔ i k'a dabila n'i ma sɔn u b'a wuli la mais éducation bɛ tɛmɛ o kan Touré bɛ se ka fɛn dɔ bɔ ko fini sugu dɔ kana don mais attends u tɛ k'u dɔgɔmusow de dilan mais n'u yɛrɛ ye mun k'a la n'a ma ɲɛ anw b'u wele an b'a fɔ he a ye nin jɔn de ye dɛ a ye kuma nin fɛ a ye nin kɛ a ma bɛn a ye nin kɛ a ma bɛn a k'o dabila a la o tɛ ladili de ye mais a ta u to k'u dɔgɔninw ladi yan bi bi in na an ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn na o ma wuli ka Asimu dɛmɛ yan faw ye Asimu dɛmɛ n ko denw ni mɔdenw ye Asimu dɛmɛ donc jefaga ouverture média aw yɛrɛ de ka tilen ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna aw yɛrɛ de ka tilen ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna aw tɛ se ka régime lata ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna n'aw bɛ fɛ e ma ye aw b'aw yɛrɛ kale de k'aw ta ye fasoko ya est-ce que télévision so mɔgɔ tɔ ninnu b'u k'u kale k'u ta ye fasoko ye est-ce que olu b'u k'u kale k'anw ta ye jamanako ye maa bɛ cɔrɔ dɔ t'a fɔ k'olu ta ye fasoko ya kaleliw ni fɛnw pourquoi parce que i yɛrɛ dutelen do i yɛrɛ la pourquoi parce que i b'i yɛrɛ jɛya jama ye mun na jama b'o dɔn est-ce que kati 24 b'i kale k'anw ta ye Maliko ya bɛɛ t'a ta ɲɛ dɔn donc f'aw k'o de dɔn bɛɛ mɛnna ka bɛɛ lamɛn sa aw b'anw lamɛn anw yɛrɛw b'aw lamɛn koyi ok donc aw faamuya voilà donc olu n'a ɲɔgɔnnaw de do quoi an ka ɲɔgɔn faamu an ka to ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna aw faamu Rose mana faso dɔ la i b'a dɔn pɛrɛ ne ni Rose kɛlɛ foyi t'an cɛ mais jefaga a y'aw kuma cogo dɔn a ka yɔrɔ in na ye one love à vous tous Kana Balaba Touré ne bala bɛ ka kuma dɔ f'i ye n'i ye video kɛlaw lasiran n'u y'u da de i b'i yɛrɛ juger parce que ni Asimu taara ka bɔ i bɛ taa ka bɔ yen wa n'an bɛɛ bilala i contre la i bɛ taa i b'a dɔn o ye mun ye parce que jama yɛrɛ an b'a yira jama la ko e Touré yɛrɛ de i ta tɛ fɛn ko ye e ta ye transition défendbagaw de i ta y'anw de ko ye wa Asimu t'anw t'i bolo koyi bilahi tala a tɛ se k'o kɛ Asimu tɛ se k'an t'i bolo bilahi a tɛ se adamaden de don ni b'a fana na de kɔrɔw b'a fɛ dɔgɔw b'a fɛ fa b'a fɛ ba b'a fana fɛ wa il est jeune a b'a dɔn pɛrɛ minnu b'a fɛ minnu t'a fɛ donc i tɛ se k'an ka fanga an fana ka kɛlɛ tɛ tiɲɛ dɛ nenini là d'accord mais ka taa kɛ de ni mun ko praw Rosi an nana o alhamdulilayi Rosi yɛrɛ tɛ e yɛrɛ k'a jate minɛ sa kɛ ni mun y'an ka président fa neni Touré an b'o fa neni ni mun y'an ka président ba neni an b'o ba neni hali ni mun bɔra Touré ni jamana wɛrɛ mɔgɔ ye Touré ba neni i y'a faamu ko Mali procureur an b'o ba neni an b'o fa neni i kɔni tɛna an datugu i kɔni fa nenibagaw fa nenini na i t'an datugu i ba nenini kɔni ba nenini na i kɔni t'an datugu i y'a faamuya wa ko an bɛ k'e défend donc i tɛ se k'an datugu k'an bɛ ka Asimu défend i tɛ se k'an datugu k'an bɛ k'an ka jamana défend i tɛ se k'an datugu o la diɲɛ kɔnɔ ko an bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ fana fa nenibaga défend i tɛ se k'an datugu k'an y'i fa nenibaga fa neni i tɛ se k'an datugu k'an ye Asimu fa nenibaga fa neni ni mun ye Asimu fa neni an b'o fa neni bilahi talayi i b'a dɔn pɛrɛ hali ni ye ne jɔ Bamakɔ i b'a dɔn ne ma fɔ n tɛ datugu mais ne bɛ n ta fɔ pan ne ni mɔgɔ si tɛ kɛlɛ ni transition tɛ cɛw cɛ i b'a dɔn cɛw cɛ i sera transition ma n b'o bâtard sauter ne bala de y'a fɔ Touré cɛw cɛ n'i bilala transition contre la n b'o bâtard sauter muso o muso n'i bilala transition contre la n b'o ba ɲɔgɔn jeune o jeune n'i bilala transition contre la n b'o ba haha npogotigini fɛn o fɛn n'i bilala transition contre la n b'i ba tiɲɛ de tɛ o tɛ ya wa kura de bɔra koyi Touré ni mun tɛ transition fɛ n'o ma da de i y'a faamuya wa o ba kulukulu zugut o ba zugut n'i tɛ transition fɛ i fa kulukulu zugut i ba zugut n y'a fɔ ni mun tɛ transition fɛ o fa kulukulu zugut o ba zugut one love à vous tous jamana ko e t'a ɲɛdɔn bilahi tɛ jamana ko ɲɛdɔn wallahi billahi Touré i tɛ jamana ko dɔn o de kama i bɛ jamana défendbagaw minɛ ko sariya tubabu sariya de b'aw bolo e na ko sariya dɔn tubabu sariya billahi taala sariya tɛ
diɲɛ ma bɛn a sariya kan aw ka loi ni irisiw ta tɛ kelen aw ka loi ni chinois ta tɛ kelen e kan ka sɔmi o u bi kana ko démocratie u b'o kɛlɛ de la anw fɛ jagoya Poutine bɛ a ka jamana président la nin y'a san 20 chinois ka président mɔgɔ si t'a si da dɔn i y'a faamuya u ka bon olu ka bon u bɛɛ b'a dɔn Coréen ka petini depuis a sigira a fa nɔ la depuis a fa sara n'a sigira élection ma kɛ foyi ma kɛ tubabu ka taa yen kɛ i b'a dɔn prêt mun b'aw bolo ko sariya tɛ guni bɛ ku disiba de la i b'a dɔn prêt e b'a dɔn prêt Poutine e b'a dɔn Assimi Bois depuis Bois nana ka san bɛɛ kɛ ka Assimi de to président la Bois nana safurula Bois nana ka président bɛɛ kɛ ka taa ka Poutine to a nɔ la depuis Bois mana depuis ATT mana chinois ka président bɛ yen tubabu t'olu yɔrɔ dɔn démocratie tigɛ yan tubabu t'olu yɔrɔ dɔn Paul Kagame depuis a nana a t'a nɔ la tubabu t'a yɔrɔ dɔn Paul Kagame a tɛ a nɔ la yan tubabu tɛ sariya dɔn Yadima kuma yɛrɛ ka ɲi quoi i b'a dɔn prêt ko nin sariya in i b'a dɔn nin sariya in aw ta in k'an to a kan one love à vous tous kana balaba amen